Danger. Ah. I maro ni mena ke yini. Sitan. Ah. E kɔni b'a dɔn an ka baara in bɛɛ lajɛlen sufɛ baara de don. Anw ye man di tile fɛ. O ka di wa? Danger. Ni wele basi la. N tulo b'i la. Ne Sitan bɛ dan so kɔnɔ bi Danger. Da bɛ ne ye sunɔgɔ tɛ ne ye. Mun de y'i sɔrɔ? Hali ne jɔlen min filɛ i ɲɛkɔrɔ nin ye tan. A bɛ komi sɔrɔmu juru de gulonnen bɛ ne la. Sitan, o juguyara jɔn ye mun de don i la? Worokiya. Worokiya. Worokiya kɛlen bɛ ka ne tɔɔrɔ bi dɛ. N'an ye ɲɔgɔn ye kungokɛyɔrɔw la, a bɛ n kɔrɔma tigɛ. A bɛ foutaises kɛ na ka waribaw dididi k'olu tiɲɛ fɛn ɲɛkɔrɔ. A mana sigi a barokɛyɔrɔw la, a b'i kanto k'ale sababu de nana ne Sitan ye Bamakɔ yan. O ye diɲɛ wuli ko de ye yan. Ayi, o tɛ diɲɛ wuli ko ye. Mɔgɔ, i bɛna ni mɔgɔ dɔ ye kɛ. Aw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bilen, tiɲɛ wa nkalon? O ye tiɲɛ. Worokiya kɛlen bɛ ka ne tɔɔrɔ bi dɛ. Sitan, e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ Worokiya la de? E k'o ɲɛfɔ ne tan. Danger. Ne bɛ fɛ kɛ. I y'a mɛn Worokiya bɛ ne kɔrɔma tigɛ. A ɲɛ fila de bɛ yeli kɛ. I k'a ɲɛ ci po. Wa o t'a bannen ye dɛ. I y'a mɛn a bɛ foutaise kɛ ne la kɛ. A sen fila de b'a kɔrɔ. K'a muluku. K'a kɛ i ye ko fila ye diɲɛ ka ye. Sitan, i hakili la tigɛ i b'a fɔ ŋɔmi jirana mɔden. Ne furu ni n kanu. Baarayɔrɔ dun? An bɛ fɔ. E tɛ cogoya b'a la bi dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ cogoya la bi dɛ. Mun de b'i la? Gɛlɛya dɔ de cunna an kan bi. A ka di kɔni. Lagare, i b'a kalama ko furu sigilen don danaya de kan. Ne danaya tɛ furu min na, o tɛ furu ye. Furu sigilen don furu ɲɔgɔnmaw ka da ɲɔgɔn na. Ne ko dɔ bɛ dɔ kun kan, o k'o ɲɛfɔ dɔ in. Mun de la i bɛ ka nin bɛɛ fɔ? A bɛ wagati jan bɔ sisan. Muso dɔ de taara ne sɔrɔ n ka baarayɔrɔ la. A parilenba kɛlen bɛ ka latikɔlɔ fiyɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i ye muso in ye i b'a fɔ jinɛ woloso. I b'a dɔn a bɛ taa min fɔ ne ye k'ale bɛ ne fɛ. Fo n ka baaraw la ka t'i sigi k'i ɲɛ waga ɲɛ la k'ale bɛ ne fɛ. Ko n'ale ne ma kɛ ɲɔgɔn fɛ k'ale tɛ se ka kɛ foyi ye. K'a tɛ ɲa ko fa yɛrɛ ka wuli ka na fɔ ne ye. Ne ko a ma n ko ko fɔsɔn ninnu n'olu tɛ ne ka ko ye koyi. N ko muso bɛ ne bolo denw bɛ n bolo ne ye baarayɔrɔ in ɲɛmɔgɔba ye. N ko manamana ko fɔsɔn ninnu man di ne ye. N ko ne tɛ yan o kama. N ko n'a bɛ n k'a nakun ye baarako ye n bɛ se ka n da don o la mɛ n'a ɲɔgɔnna ninnu tɛ ne ka ko ye. A ko ne ma ko ko nin tɛ baara tiɲɛ ko ye. Ko ala y'olu muso fɔsɔnw da nin de kama anw ɲɔgɔnna ɲɛmɔgɔbaw kama ko ni ala ye jɔyɔrɔ fɔsɔn dɔ d'i ma ko fɔ i ko muso dɔw fana ɲini min ni muso tɛ kelen ye i n'u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko hali ni bɛ taa dugu la o musow bɛ se ka tugu i kɔ ka taa yen. Ne ko a ma ko n ko n balimamuso n ko nin ko in si tɛ ne ka ko ye. Anw ye mɔgɔ min ye anw tɛ se ka don kolankolon na. N k'a ka jɛ ma a ka bɔ a ka taa ka ci la an ka baara kɛ. A ye sinna k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna ten ko bravo. Ne ko bravo. Ko cogo di tan? Ko ale tun nana lajɛ de ko n'o y'a sɔrɔ ne ye ɲɛmɔgɔ ladiri ye. Kɛnɛya kɔni don. Ko sabu ɲɛmɔgɔ ni caman bɛ yen bi k'u ka baarayɔrɔ de kɛlen b'u bolo kolangolonkɛyɔrɔw ye. U bɛ ŋanamu ani u ni musow bɛ don u bɛ ko kuntanw kɛ u ka baarayɔrɔ la k'ale tun nana lajɛ de n'o y'a sɔrɔ n'o ye. Ne ko a ma n ko balimamuso n ko o tuma la n ko e ye sécurité ta mɔgɔ de ye wa walima i ye journaliste de ye ou bien polisi. A ko ale t'o si ye ala yɛrɛ y'ale ci ne ma di ale tun ka na
ka na ne lajɛ awɔ donc k'ale tɛna na ne kɔrɔbɔ di donc n ko komi i ka laɲini ma sabati i tɛ bɔ n ka baara kɛ n ko n'i nana k'i nakun ye baarako ye an bɛ se k'o kuma kɛ mais n ko n'a ɲɔgɔnna ninnu n ko ninnu tɛ ne ka ko ye a bila hakili la ko nin baara banna pewu a bɛ diya n ye dɛ n bɛ baara siri worokiya la n bɛ baara sira la a bɛ diya n ye kojugu hali n'a mɛn ko see you tomorrow a bɛ boli k'i dogo tɛ problème e ka to ne ta la dɔrɔn komi an ka ko ninnu tɛ kɛ ni musaka tɛ danger i b'a lajɛ min b'i kun i b'o di yan e kɔni b'a dɔn ne tɛna ne bila o la gansan awɔ baara ka k'a kɛcogo la i k'a kɛ n sago ye n y'a f'i ye cogo min i k'a kɛ ten dɛ awɔ wari ko o t'an bila ɲɔgɔn na o danger i k'a ɲɛ fila de ci ɲɛ kelen tɛ dɛ nin ye 500 ye o minɛ k'o bɛɛ sitan ayi nin ko banna ka ban worokiya bɛ k'i sago ye n m'a ɲɛ fila ci k'a sen kari k'a kɛ lujuratɔ ye nin ko banna ka ban y'a mɛn Awɔ, i hakili latigɛ a bɔra ka taa ne bolo n ko ye ko bannen hali bi bi o muso kelen de taara se ne ma tuguni n ka baarayɔrɔ la ne fotow ye ne ma foyi faamuya ni foto ninnu na a lajɛ n ma bɔ foto ninnu ta kuma yɛrɛ kalama nin ye sɔrɔ cogo di e sɔnna ka nin kɛ ko ne dabali de banna a filɛ k'e dabali ban cogo min na dɛ a ne yɛrɛ kɔnɔna fili tan e de dun don dɛ e tɛ nin ye n ko ka biro kɔnɔna wallahi ma bɔ a ta waati kalama ne tɛ foyi de kalama na ne ko n y'a foto monter bon ne ko a ma sisan e k'a lajɛ npogotiginin dɔ ani kamalennin dɔ taara ne sɔrɔ baarayɔrɔ la ko baarako ko ne k'u ka baarako lajɛ u sigilen npogotiginin latikɔlɔ bɔ a ka sagi kɔnɔ k'a fiyɛli daminɛ a y'i to fiyɛli la dɔrɔn ne ma se ka bɔ foyi kalama ne nalon de taara ten n sigilen ma bɔ foyi kalama o npogotiginin dɛ o de ye nin e yɛrɛ hakilina ye mun de ye sisan nin ko in na nka ne kun ko a ma n ko n bɛ taa n'a ko ye polisi la a ko ne ma k'a bɛɛ ka fisa n'o ye ko ne tɛ min kalama k'a b'o fɔ ne bi ko ne taara ne nin ye polisi la k'a b'a bila nɛti sanfɛ subahana mansin facebook whatsapp ko n bɛ fɛn fɛn dɔn k'a b'a bila fan bɛɛ fɛ ko mɔgɔw b'a ye ko ne yɛrɛ k'a lajɛ kɛ ko n'a fɔra ko nin baarayɔrɔ belebeleba in ɲɛmɔgɔ k'o de yelen filɛ manamana ko la u ni musow de melekelen filɛ ɲɔgɔn na nin ko o bɛ na min da ne kan ko ne b'o dɔn dɛ ko walasa nin ko ka nɔgɔya ko ne ka musaka dɔ d'olu ma ne ka nafolo d'u ma ne ko dɔrɔmɛ kelen t'a di n ko dɔrɔmɛ kelen t'a di ko ne tɛ n ka wari di ko k'a ko ka nɔgɔn k'a ɲɛ b'olu kɔnɔ ko ne ka taa miiri dɔrɔn hakili jagabɔ ne fɛnɛ ko n k'a ko bɛ cogo min na nin n bɛ na n b'a ɲɛfɔ e ye e de ye ne furumuso ye sisan ne hakili la i bɛ taa ni nin foto ninnu ye polisi de la e ko ten fura foyi wɛrɛ t'a la o kɔ Muso kan jɔ Kan foyi tɛ yen. a ka i bɛ ka taa min N bɛ ka n sen na yaala. i bɛ n kɔnɔ yan Awɔ. i tɛ yɛlɛ an ka taa dugada la Dugada. O fana ye jumɛn ye? fɛnɛ sa an ka taa pɔrɔnta ɲini na kɛ u bɛ A b'a kɛ ten.